Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la bi ye alamisa ye avril kalo tile 30 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni an ka bi kunnafoni di waati sele aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Alamisa ni o bɛna avril kalo tile 30 ma san 2026 an ka jamana ministre de la défense générale de corps d'armée Sadio Kamara ni ale kɔni fatura jatigɛ wale tigilamaw ka bingani senfɛ an ka jamana kɔnɔna na ni o bɛna avril kalo tile 25 tɛmɛnen ma san 2026 o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabagaw ye tasibila foli kɛ ni ka a ɲɛsi général de corps d'armée Sadio Kamara ale ma min senfɛ AES jamana ministre de la défense bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se Guinée jamana ma ani jamana wɛrɛ caman olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kɔni kan fɛn min kɔni ye nin cɛba in ye a jirala k'a fɔ k'a kun cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ko ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye a ka sutura labanw ye o bɛ na kɛ Kati Malibugu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min kɔni ye an ka général d'armée Sadio Kamara ye ni ale fatura faso kumabɔli la ala ka hinɛ a la. Wale tigilamaw ka bingani wale kɔfɛ ka ɲɛsi an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na ni o kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 état-major général des armées ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ni ka dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman bɔɲɔgɔn ko olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman Kidal, Sevare, Moti région kɔnɔna na fo ka taa se Kemasina ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal marabolo kɔnɔna na an ka finitigilakaw kɔni ka sanfɛ pankuru ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ni ka dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la min senfɛ u ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilamaw ka taji citerne dɔ la ale ni mobili pick-up dɔ fo ka taa se blindé dɔ o kɔni fɛnɛ ma état-major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka lakana finitigilakaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ min na u bɛ ka wuli ka jɔbɔ olu sabati yaasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. An ka lakana finitigilaka fila olu kɔni bolila ni ka taa jatigɛ wale tigilamaw yɔrɔ Gurumararu sergent chef Abdoulaye Ag Aidara kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bolila ni pick-up kelen ale ni 12 kelen de ni ka taa jatigɛ wale tigilamaw kɔni yɔrɔ o kɔfɛ Kaye colonel Jamal ale fana bolila ni a ka denbaya ye min na a taara jatigɛ wale tigilamaw kɔni sɛgɛrɛ min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a kɔni tun nana Kaye marabolo kɔnɔna na ni ka a ka jogina dɔ o de kɔni furakɛ o kɔni kɔfɛ ni cɛ kofɔlen kɔni lahalamaya dɔn ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a taara banbagaci wale tigilamaw de kɔni yɔrɔ. Banaba kɔɲɔ ni o bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na banabakaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banaba kɔɲɔ ye ni o kɔni bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen ko gintanba kɔni tɛna sɔrɔ ɲinan ta la yaasa lakana ko ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na fɛn min kɔni ye furu ye olu kɔni bɛna siri miiri kɔnɔna na. Banaba kɔɲɔ ina san 200 ni san kelen kɔɲɔ bi kɛ hɛrɛ la banama kɔɲɔ a dogolen tɛ maa si la Mali kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la banama mɛ nka ɲinan ta a bɛnna ni sanga min ye n'o o ma du ka maa na samedi don ko min kɛra Mali kɔnɔ bɛɛ y'a ye kɔɲɔ kɔnɔ a tɛ se ka cɛ maa dama hali ni kɔɲɔmuso bangebaa ntanyana sufɛ kɔɲɔ bɛ kɛ kɔɲɔ o tɛ cɛ nka u b'a ɲini an fɛ anw minnu bɛ banama yan anw de ye banama ye olu bɛ Bamakɔ banama décision a bɛ taa banama de an k'an ka commandant wele bonya kɔnɔ k'an ka commandant ka décision wele ka lakanabaaw wele k'an ka maire wele bonya kɔnɔ ka na dugutigi bulon la ɲina an kana bala fɔ an kana jume fɔ an kana dama fɔ kɔrɔtasi an kana kɛ ɲina kɔɲɔmuso ka taa fitiri waati dayɔrɔ la balimamuso kelen ka da magamuso ka taa kɔɲɔmuso mandɔ kɔɲɔkɛ kelen a n'a teri ka taa kɔɲɔso la fitiri waati an kana kuloswara an kana dama fɔ kare kɔnɔ an ka kuloswara ko dunubɔ n'a bala fɔ an k'a dabila an ka laadara tɛgɛrɛ fɔ an ka dukɛnɛ na maa kana tɛgɛrɛ mankan mɛn kamalolu bɛ moto minnu ta ka boli ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa dagana kalara dugu ni dugu ko an k'a lajɛ an k'o fana ɲɔngiri
saboda maa jugu bɛ sanfɛ n'u ye moto mankan mɛn u t'a dɔn maa minnu don ala k'an kisi ala k'an danga o tɛmɛnen kɔfɛ kɔɲɔkɛ min b'a dɔn n'i se ka na n'i bɛ buguda i ka kɔɲɔ bɛ ka bananba n'i se ka na fitiri kunbɛn i kana yɛlɛma bananba min b'a la ni muso bɛ buguda fana na n'i se ka taa fitiri kunbɛn i ka taa yɛlɛma buguda kelen la an ka jɛ an ka sariya an k'a bama an ka sariya an k'a bonya an ka a dɔn bananba ye mali dɔ de ye bananba bonya bɛ malidenw yɔrɔ la malidenw fana bɛ ka bananba minɛ min kɔnɔ bananba t'o minɛ a kɔnɔ a kana b'o kɔnɔ nin san kelen tɛmɛni o tɛ foyi kelen kɛ. Kucala sugu ale jenna kunu suro avril kalo tile 29 san 2026 min senfɛ mɔgɔw bolofɛn minɛ caman olu kɔni jenna kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko sapeur pompier mɔgɔw y'u senfa ka se ni yɔrɔ kofɔlen na min na u bɛ se ka tasuma kasara ale kɔni kunbɛn cogo min na sɛgɛsɛgɛliw olu fana y'a jira k'a fɔ ko tasuma kasara de kɔni fanga bonyana an ka jamana kɔnɔna na ɲinan san na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na ani ka se di an ka lakana finitigilakaw ma ni ka garan da jatigɛ wale tigilamakulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na.